Kamituma jan wuli kajɔ kuma bɛ fɔ ka se ka surafɛn minɛ kɛlɛ an ka jamana danfaraw la. AES bila ni sen kan ninnu jamana saba ninnu bolo a kɛra sababu ye ka dɔ bɔ o la wa. An sera gari caman na Yusu Traoré o ye chauffeur ye ka bɔ Mali la ni a bɛ Burkina sira le boli. Normalement n'a fɔra AES comme jamana bɛɛ kelen c'est comme fédération a bɛɛ kelen mais ne kɔni y'a ye ne ka faamuya la a fanba ye faamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ de parce que an b'a ye ni mankan bɛ Mali la Burkina bɛ taa Mali dɛmɛ Niger bɛ taa Mali dɛmɛ ni mankan bɛ Burkina o cogo kelen fana don mais poste nin fana kan ka kɛ Malien pièce b'i kun Burkina pièce b'i kun ne hakili la i kan ka don facilement mais ale yɔrɔ na degun dɔɔni bɛ an fɛ o la. Nana Baro o ye commerçant muso ye Bobo Dioulasso ani Bamako ni ɲɔgɔn cɛ. Wallahi polisiw ka sɛgɛn b'an kan o b'an sɛgɛn yɛrɛ de an yɛrɛ ye Burkina bɛɛ ye n'an sera an bɛ pièce di ma u b'a fɔ ko wari hali o ti musalaka k'ala an b'o deli tuma dɔ ka Ala n'a kira fɔ ye o bɛ sɔrɔ k'a d'an ma o b'an tɔɔrɔ ye an tatɔ b'an tɔɔrɔ an natɔ b'an tɔɔrɔ Mali ta ka jugu n'an sera Mali fana na olu b'a fɔ ko 600 san'o ka 400 minɛ i bolo i b'i ba n'i fa fɔ o bɛ sɔrɔ k'a minɛ Mali ko an ye kelen ne de la ka fɔ ye n k'an tɛ kelen ye ani minnu ye kelen n'an sera u b'olu ka pièce minɛ ka filɛ dɔrɔn k'olu labila o n'a minnu tɛ kelen ye o bɛ wari minɛ anw bolo ne ko an ye kelen politique la mais adamadenya la an tɛ kelen ye. Abdelaziz Pako Choko ale bɛ Ɲamɛ sira lo boli ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ. Bon a ye nafa caman s'an ma parce que poste dɔw la an tun bɛ sɛgɛn cogo min olu taara tuguni olu caman bɔra la donc an dusu yɛrɛ ka di maa ma Ala dali yɛlɛmani nin ka fara a kan tuguni quoi. Voilà. San fin cogo ye kelen ye nka mana cogo ti kelen ye. Jonas Paro ale fana bɛ Ɲamɛ sira le kan. Ne bɛ taa se contrôle la nin bon contrôle la jigiji ka ca bon parce que o b'a fɔ bon k'an bɛɛ ye kelen o pourtant an bɛɛ tɛ kelen ye souvent a bɛ se ka parce que mun na bon parce que dɔw wari sara bon kala mun kan n m'a lɔn kɔrɔ mun lo fara quoi donc u bɛ wari ma parce que o fɛ ni min fana wari sara bon u b'o minɛ k'o sigi. Bamori Sanogo o ye syndicat ɲɛmɔgɔ ye Bobo Dioulasso kɔnɔ a bɛ chauffeur ale ni passager ka kuma ni sɔn min jira. Ni a y'a sɔrɔ AES ko ni tiɲɛ ye n'a y'a sɔrɔ ni jamana ninnu bɛɛ kɛra kelen ba kelen fa kelen normalement tracasserie nin ka kan ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni Burkina bɛ yen n'i donna Mali la i bɛ wari min sara a ka ca kojugu. Burkina bɛ yen n'i donna Niger même chose ni Nigérien fana donna Burkina o dépense kelen don donc foyi kɔni ma changer. Don ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ caman kɔni y'a yira ko hali bi ale ma ba sigi fɔlɔ. Halidu Ouedraogo, VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso.